Maaw wulilen k'u jɔ ko énergie a bɔra heure 10 ani 2 la ka na heure 6 la, a bɔra heure 6 la sisan a nana kɛ heure 3 ye. Sɔgɔmada in na anw ka misiri la fajiri seli waati alimami yɛrɛ ko courant nana kunun ko o tɛna se ka kɛ sɔgɔmada in na sa 3 heures du matin ka tigɛ 6 heures du matin yɔrɔ kɔni o ye heure 3 cɔyi ye. A ko k'a bɛ dugawu kɛ Ala ka courant ko in nɔgɔya. Fala ka kɔni waleya ɲɛ maaw sɔmina a mɛnna nka komi tajiko gɛlɛya bɛ yen maaw tun y'a da u kun. An ye min mɛn Fala ye directeur kura min nana énergie kunna bi a bɛ ka yɛlɛma minnu don baara la maa minnu tun bɛ yen n'olu bolo bɔra baara la a bɛ ka na ni olu ye minnu ye tiɲɛni kɛ énergie kɔnɔ. An y'o mɛn syndicat mɔgɔw da. Filanan ye mun ye sira dɔ bɛ yen ni o kan ka dilan yanni funteni cɛ ɲɛsin kɛnto ma baarakɛlaw ko k'u y'a kuma fɔ k'a fɔ a baara tɛ ka kɛ. Sabanan ye mun ye taji min bɛ k'a kuma fɔ tajiko gɛlɛya o tɛ énergie la bi sabula musaka minnu bɛ ka di o bɛ ka kɛ nka baara kɛcogo a bɛ fɔ min ma ko administration énergie yɛrɛ kɔnɔna na o kɔlɔlɔw de filɛ nin ye ka na ni nin ye. Maa minnu ye énergie redressé san 2 laban in na olu caman de bɛ ka bɔ u fanga bɛ ka dɔgɔya kɔnɔna na jɔyɔrɔw bɛ ka bɔ u bolo. Maa minnu bɛ yen n'u y'a sigi a sen sabara kɔnɔ ko olu dɔw de bɛ ka na lakurakuraya bi. Ɲɛmaa kura yɛrɛ fana Fala ye k'a b'a sigi waati an ye min fɔ maa o maa ni u b'a ta k'a bila baara la u ka lajɛ fɔlɔ n'a sɔrɔ a bɛ se a baara la n'a bɛ se k'a kɛ ka ɲɛ. Bi nin ye ko gɛlɛnmaba de daminɛtɔ ye parce que an bɛ ka taa funteni de la. Heure 3 tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la maliyɛnw m'u ta dabɔ o kama. Premier ministre ale ye wulikajɔ kɛ Fala ye ka layidu di bɛɛ ma ko heure 19 an b'a dɔn k'a fɔ nin ko min filɛ senna nin ye a ka wuli k'i jɔ énergie kɔnɔna baara min nana n'o ye directeur kura ye a nana sɔrɔ baara min kɛra ka kɔrɔ n'a ma min far'o kan a kana o bɔ a la a kana taa falen kɛ falen min na ni maaw ye maa minnu bɛ société in sigi a sensabara kɔnɔ tuguni sabula fɛn caman bɛ yen bi mɔgɔw y'u muɲu mɔgɔw sabalira mɔgɔw sɔnna énergie ka ko caman ma Fala ye nka min bɛ ka ye bi heure 3 tiɲɛ yɛrɛ la heure 3 fana man ɲi. Monsieur le Premier ministre i ye layidu ta maliyɛnw ye i ko k'u ka heure a dɔgɔyalen bɛ kɛ 19 ye Fala ye n'an ma a sɔrɔ kuda ye n'an tɛ heure 19 in sɔrɔ an tun bɛ heure 6 kɔrɔ min na kɔni an ka t'o kɔni fana na n'o tɛ bi mɔgɔw baden de degunnen don mɔgɔw tɛ ka kuma dɛ parce que bɛɛ b'a dɔn ko jamana kɔnɔna gɛlɛya bɛ yen nka n'a nana se yɔrɔ dɔ la k'a fɔ ko kɔnɔna mɔgɔw bɛ ka kuma énergie fana na u bɛ ka laɲiniw kɛ degun bɛ ka don baara min kɛra san 2 na ka se ka baara kɛ hali ale premier ministre yɛrɛ nana ni fɛɛrɛ minnu ye k'u sigi sen kan ne ye nin de fɔ yan Fala ye anw ka jamana ɲɛmaaw tɛ sɔn lakɔlɔsili de ma n'i ye fɛn di mɔgɔ ma Mali la i b'a lakɔlɔsi a ye nin kɛ nin ɲɛna a ko bɛ cogo di an ko nin bɛ kɛ a bɛ cogo di yɔrɔ min na mɔgɔw bɛ sugu bulon de ka d'u ye tajiko o marché mɔgɔw bɛ taa u ta o de fɛ fɛnw bɛ san minnu na sanni feere cogo an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ Fala ye u ka énergie u k'a wuli k'a jɔ a sen kan u kana to énergie ka bin tuguni u ka maa ɲini maa min bɛ énergie baara dɔn maa min tɛna taa maaw fɔ ɲɔgɔn kɔ maa min tɛna taa ko tɔ bɛɛ lajɛlen gɛlɛya k'a nɔɔni tuguni sabula an ɲɛ bɛ min na olu yɛrɛ ye wulikajɔ caman kɛ hali an ka service de renseignement yɛrɛ ye baara caman kɛ pour que ko in ka se ka kɛ ka ɲɛ donc sisan an bɛ min ɲini u fɛ u tun y'o min kɛ Fala ye u ka segin k'o kelen sigi sen kan tuguni yaasa ko kana segin u nɔkɔrɔ la parce que bi n'i ye bɔlɔlɔ sanfɛla lajɛ i mana tɛmɛ kunnafoni 1 na 2 nan 3 nan ye énergie ko in ye an dun filɛ nin waati min fana na nin ye waati nɔgɔn tɛ waati in ka gɛlɛn kosɛbɛ san daminɛ de don mɔgɔw ka sɔrɔw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na mun ka di i bɛ bɔ i bɛ t'i ka baara kɛ i b'i ka baara kɛ i bɛ segin ka na i bɛ mun fɔ gouvernement ye mɔgɔw b'o dɔrɔn de la bi i m'a ye hali mɔgɔ min bɛ kɔ kan u bɛ ka kuma minnu fɔ ne ko k'u ti yan tiɲɛ de dɔn degun min bɛ yan n'u b'o dɔn wala u b'u da don u ka kuma ninnu na fɛn fɛn bɛ kuma na kɔ kan u ti yan tiɲɛ dɔn nka tiɲɛ min bɛ u t'o dɔn Bamakokaw ni maliyɛnw bɛ mun nɔfɛ bi Ala ka ɲuman se n ka baarakɛyɔrɔ n ka taa n ka baara kɛ ka n ka dahirimɛ sɔrɔ ka segin so politiki ko ni fɛn ninnu nɛgɛ bɔra mɔgɔw la de u t'a fɔ dɛ nka nɛgɛ de bɔlen don u la sabula u bɛ mun fɛ bi o y'u ka denbayaw ka siniɲɛsigi n'u ka jamana taabolo bɛ se ka ɲɛ cogo min na donc énergie ko in yanni ɲuguɲugu ka ɲagaɲaga wuli jamana ɲɛmaaw ka wuli k'u jɔ u yɛrɛ tun ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an yɛrɛ terikɛ Fala ye n'o ye premier ministre ye a ka wuli ka ko in sɛgɛsɛgɛ tuguni
a ka wuli k'a ko jateminɛ mun bɛ yen n'o tɛ ɛri saba o ji t'an jɛ dɛ nɛgɛ min tiɲɛnen don n'a kuma fɔra labɛn minnu fɔra ko ka olu kɛ yanni tilema cɛ ɲɛmaaw minnu bɛ énergie kɔnɔ k'u ɲɛsin a baara ma u ka syndicat lamɛn u ka baarakɛlaw lamɛn u ka dugudenw lamɛn u ka maaw ka degun jateminɛ mɔgɔw ye mun ye mun kɛ kuma tɛ bi n bɛ ka kuma min mɛn fala ye bɔlɔlɔ sanfɛ ko kuma k'an ka mugan taara min bɛɛ bɛ ka nin de kuma fɔ an ka mugan taara min donc nin ye anw kɔni ka bilasiralikan ye ka ɲɛsin u ma u k'u hakili to a yɔrɔ la yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na o fana kana na fara an ka gɛlɛya tɔw kan sabula gɛlɛya caman o bɛ jamana in ale kɔnɔna na bi